Nin kɛra Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ka laseli ye min kunnafoniw sɛbɛntiyara duniya kɛlɛyatonba Nations Unies fɛ ko Côte d'Ivoire ka finitigi minnu bɛ u ka kɛlɛdaga kɔnɔ MINUSMA bɛ k'u bolominɛw cɛ dɔɔni wa k'u bɛna Mali jamana bila n'a laseliw kɛra AFP fɛ bi tarata sɔgɔma u ka dagayɔrɔ min bɛ Mopti mara la ani ka fara u ka finitigi ɲɛmɔgɔw kan état major fo ka taa se polisiw jalatigiw ka ɲɛmɔgɔw ma tun ye labɛn baaraw sabati octobre kalo waati ka se novembre kalo san 2022 ma o labɛn minnu tun kan ka kɛ kana Mali jamana kɔnɔ k'o tɛna lawaleya tuguni min kɛra nin bataki in kɔnɔ kuma dɔ ye Côte d'Ivoire jamana finitigiw kɔni ma sɔn ka kibaruya jɔnjɔn foyi di nin koɲɛ in kan AFP kunnafoni di so ka fɔ la bi tarata y'a yira ko ni laɲiniw tun sabatilen don bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna sɔn ka bɔ a ma Côte d'Ivoire jamana y'a lase o senfɛ ko finitigi wɛrɛ minnu bɛ MINUSMA kɔnɔ Mali jamana kan tɛna nɔrɔ bila utu kalo san 2023 ni laseli minnu kɛra nin bataki kofɛlen in kɔnɔ ma kun jɔnjɔn foyi wɛrɛ d'a kan min kɛra sababu ye ka baara ɲɔgɔnya ɲɔngiri Côte d'Ivoire jamana finitigiw fɛ ka bɔ MINUSMA ka jɛkulu kɔnɔ Mali jamana kan ko hali ni k'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ ani ɲɔgɔn samasama cayalen don nin kalo laban ninnu na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ani Côte d'Ivoire ye k'a sabu kɛ u ka finitigi mɔgɔ 49 minnu minɛna juillet kalo tile 10 Mali jamana faaba kɔnɔ Bamakɔ finitigi 3 de labilala o kɔfɛ min ye u ka finitigi minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ hakɛ to mɔgɔ 46 ma n'u minɛlen don hali bi Mali jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ Bamakɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka jalakilikanw ye k'a fɔ ko ni makofɔlen ninnu tun ye mercenaires de ye ko n'u tun b'a fɛ kana dankari Mali jamana la nka Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw Abidjan dugu kɔnɔ ye nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya u y'a da ka o de senfɛ k'a fɔ ko u ka finitigi kofɔlen ninnu tun talen don ka t'u sen don lakana baaraw la Allemagne jamana ka finitigi banfula bulalamatigi minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ n'an k'u ma ko casque bleu k'olu ka lakana sabati